Biye tarata ye min ye utukalo tile fila sanba fila ni mugan ani fila limanaw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔ aw bisimila Joliba TV News ale jabarani kan aw bisimila arajo Joliba ale fiɲɛ siraw kan min ye Bamako yan nɔ segukaw fɛ yen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn limanaw kan kunnafoni gafew lakali waati sela sanga 30 ɲɔgɔn na an bɛn'o kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa gafew kɔnɔ kuma ko bamayɛlɛma bamanankan na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na ayiwa ni min kɛra kulo gɛrɛjɛgɛ an n'o lakali aw ye gafe minnu bɛ yan l'essor b'a la l'indépendant b'a la le soir de Bamako bɛ yan reporter an b'a kuncɛ ni nouvelle horizon ye jamana ni kunnafoni sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakali aw ye o tuma min ye l'essor ye ale ka bakurunbaw la ko bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali la yan nɔ n'u k'a ma accord pour la paix et la réconciliation o y'a nanzarakan ye o kɔrɔ ye bɛn min dabɔra jamanaw bɛnkan sɛbɛn min dabɔra aya bɛn kana Mali la tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko nin ye waati gɛlɛn de ye a bolo waati min bɛ yen n'a bɛ don ba la waati min na ka sababu kɛ mun ye ko a bɛ n'a fɔ galabu kura de donna bɛnkan sɛbɛn a lawaleyali la kunungo Mali gouvernement ani minnu jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye marifatigi kɔrɔw ye groupes armés kɔrɔw ayiwa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na olu ni gouvernement ye ɲɔgɔn ye kunungo ka kuma ɲɔgɔn fɛ ani ayiwa marifatigi kɔrɔw n'o ye kɛlɛcɛ kɔrɔw ye olu bɛ se ka don Mali armée la cogo min na o de kɛra kuma yɛrɛ fanba ye limanaw an bɛna o lakale aw ye sisan l'essor o mana bɔ yen l'indépendant bɛ yan nɔ l'indépendant ko Mali premier ministre kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ayiwa yɔrɔ jamana wulila ale kama sariya wulila nɔfɛ ko ayiwa affaire min bɛ yen n'u k'a ma ko affaire d'achat des équipements militaires o y'an ka finitigiw ka minɛn minnu sanna ni da kelen ma se k'a dɔn a la a nafolo ta yɔrɔ min donna a taara yɔrɔ min na maa t'a dɔn a na kɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise sariya wuli b'a nɔfɛ o ko de la mandat d'arrêt international k'o dan b'a kan nka Bubu Sise a na kɛ a ye jaabi kɛ nin ko in na dɛ a ko cogoya si la ale ma waleya si kɛ waleya min n'o bɛ sariya kɔn a ka baaraw kɔnɔna la min bɛ se ka maa bɛ se k'a fɔ bi k'i bɛ jalaki bɛ ale kan k'ale Bubu jabajɛlen don bi ale jabajɛlen don sini l'indépendant kɔnɔna la bi an bɛna o lakale aw ye ni o bɔra yen le soir de Bamako fana bɛ yan nɔ limanaw soir de Bamako ko Mali ni Côte d'Ivoire cɛ min ye maître Cheikh Oumar Konare ale ye avocat y'an ka jamana kɔnɔ yan maître Cheikh Oumar Konare ko ni Mali jamana ma farati ko Côte d'Ivoire jamana dalu gɛlɛnw na sɔrɔ u bolo u ka finitigi maa 49 min minɛnen don Mali la yan ko ni an m'an janto don nataw la u bɛ sɔn ka ko latɔn Mali la dɛ k'an ka u ka finitigi ninnu bila joona o de da ka d'an na maître Cheikh Oumar Konare de y'o kuma fɔ le soir de Bamako min ye le reporter ye ale kumana limanaw reporter y'a jira k'a fɔ nin ye musokɔrɔba dɔ ye san 71 limanaw a tɔgɔ de ye ko Jogu Sidibe nin de taara fa fo a yɛrɛ ka foro kɔnɔna la limanaw ka sababu kɛ mun ye ko dugukolo ko gɛlɛya dugukolo kɛlɛ aya jɛkulu dɔ bɛ yen ko rassemblement malien pour la fraternité et le progrès RMFP Gambana olu de ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kari tɛmɛnen juillet kalo tile 31 ko musokɔrɔba min falen filɛ nin ye n'a kɛra dugu min n'u k'a ma ko Landi Gajaga a filɛ nin ye Soni o commune kɔnɔna la Kayi cercle kɔnɔna la limanaw ko musokɔrɔba in Jogu Sidibe aya ko a na kɛ dugukolo ko mankan de tɛmɛna ani maa dɔw cɛ n'o ye kanutelakaw ye nka dɔw bɛ k'a fɔ ko a fara jɔnya wale de kama ko a n'o tɛ kelen ye an bɛna o lakali aw ye reporter kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni nouvelle horizon ye limanaw ko M5 RFP jɛkulu kura dɔ bilala sen kan ko kura o ko min ma ko M5 RFP Mali kura ayiwa olu ɲɛmɔgɔw madame Si Kayatuso b'a la min ye maître Mohamed Ali Bacili o b'a la Koniba Sidibe b'a la ani maître Cheikh Oumar an k'a fɔ Cheikh Oumar Sissoko o b'a la Modibo Sidibe ninnu de ni ayiwa M5 maa kɔrɔw don nka u filɛ nin ka M5 kura wɛrɛ bila sen kan u ye min tɔgɔ da ko M5 Mali kura limanaw ko nka k'u ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'u bɛ ka Choguel ko kala Mayiga de kɛlɛ bi o mana bɔ yen limanaw an b'a kuncɛ ni min ye musolaka minnu bɛ yen n'u bɛ garijɛgɛ sɔrɔ limanaw ni garijɛgɛ in t'u fɛla ko ye dɔw b'a ɲini ka garijɛgɛ in tiɲɛ limanaw o de bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin musolakaw ma ko min ma ko kɔnɔ tiɲɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to limanaw kɔnɔ tiɲɛ ani a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na Mali sariyaw b'a ɲɛfɔ cogo min na ko kunnafonidilaw de tun welela juma tɛmɛnen ka ɲɛfɔli caman kɛ u ye société malienne de gynécologie obstétrique
o jɛkulu ani remapsen olu de kun bɛ ka ni kunnafoni kɛnɛ in sigi walasa ka se ka ayiwa kunnafonidilaw ladɔnniya ni waleya in kan. Nouvelle Horizon ale y'o kuma fɔ. Nka yan'an ka se fasiri tɔw ma an b'a daminɛ ni lesɔr ye. Limanaw lesɔr y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala an ka jamana kɔnɔ yan n'an k'a ma ko accord pour la paix et la réconciliation. Jamanadenw yɛrɛ damaw ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ayiwa o de hukumu kɔnɔna don. Walasa ka se ka ni kura fiyɛ bɛnkan sɛbɛn in na ko kunungo Mali gouvernement ani maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na n'o ye banbanci kɔrɔw ye ani ayiwa kɛlɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ yen n'u k'a ma ko ex combattants olu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka di olu ma Mali armée kɔnɔna la cogo min na o de ye kunungo sigi yɛrɛ ye. A jirala k'a fɔ Mali gouvernement a y'a ɲini maa minnu bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ ka se ka i ka jɔyɔrɔ fa walasa min ye bɛnkan sɛbɛn ye a bɛ se ka don ba la cogo min na. O de la kunungo Mali gouvernement ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ani minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ni Mali jɛra ka u bolonɔ bila sɛbɛn in na communauté internationale MINUSMA ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ El Gazim Wan ale tun bɛ kɛnɛ kan ye ani an y'a fɔ ten mouvement signataire n'o ye banbanci kɔrɔ ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Ni ɲɔgɔn ye min filɛ nin lesɔr ka fɔ la ayiwa a bolila fɛn damadɔ kan a jirala k'a fɔ tile 5 yɛrɛ de o de bɛna kɛ baara in na. Tile 5 in a bɛna kɛ baara min na a bɛna tɛmɛ sira minnu fɛ olu filɛ nin lesɔr y'a jira k'a fɔ ko baara min n'o tun bɛ yen nɔ ni a jirala k'a fɔ Fereke donna o sen na o ye maaw ka marifa bila u ka don bɛrɛ la u ka se ka don baaraw la minnu bɛ don armée la olu ka don o la minnu yɛrɛ bɛ don baara wɛrɛw la olu ka don o la u ko min ma ko désarmement démobilisation et réinsertion DDR. O mana bɔ yen fɛɛrɛ minnu fana bɛ yen n'o ye yɛlɛmani fɛɛrɛw ye walasa an ka jamana kɔnɔna la yan yɛlɛmani minnu bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ an ka kolatigɛ cɛkɛdaw n'o ye institution ye olu bɛ se ka yɛlɛma accord pour la paix a ye nin bɛɛ lajɛlen de laɲini. An y'a fɔ ten kuma daminɛ na kɛlɛcɛ kɔrɔw n'o ye ex combattants ye olu fana ka koɲɛ o fɔn bɛ a ko hokumu kɔnɔna la. Nin de ye hakilabaw ye bɛnkan sɛbɛn in maa minnu y'u bolonɔ bila la u ni gouvernement u kumana min kan kunungo min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga a kɛlen kɔ ka kuma ta a ko bɛnkan sɛbɛn n'i y'a ye halisa a ma lawaleya a ko danayabaliya de bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye ka se hali nin waati ma bɛnkan sɛbɛn a b'a bolonɔ bila sisan kabi san 2015 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi n'a fɔra k'a fɔ fɛn kelen de bɛ sen na o ma se ka lawaleya bɛnkɛ tɛ ko la Choguel Kokala Mayiga ko danayabaliya de tɛ a ko la a dun sera sa maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na a kɛra banbanciw ye o a kɛra Mali gouvernement ye o a kɛra communauté internationale ye o ko bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ ka da ɲɔgɔn na walasa bɛnkan sɛbɛn a ka se ka don bɛrɛ la. A ko maa 13 min n'o kuma bɛ k'a fɔ n'o ye ex combattants ye o maa 13 a fɔra k'a fɔ olu sen ka don Mali armée la nka o baara sen tɛ ka kɛ halisa. Choguel Kokala Mayiga a kɔni ye fuguri bɔ daba da la nin kuma in senfɛ sabu a ko a b'a yamaruya gouvernement maa o maa bɛ yen k'o da bɛ nin kuma in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la réconciliation o ɲɛmɔgɔya bɛ colonel major Ismaila Wage bolo ani ministreso tɔw minnu da bɛ bɛnkan ko kuma in na ani rebelle kɔrɔw u k'u sigi ni maa 13 in u k'a lajɛ u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na k'u don Mali armée kɔnɔna la k'o de ye ko yɛrɛ la fanba ye n'i y'a jateminɛ sigi min bɛ to ka kɛ n'u k'a ma comité de suivi de l'accord yɔrɔ ale sigi laban a tako 45nan bɛnkun kɛra hakilila minnu kan ko fo ka na se sisan ma Dr Choguel Kokala Mayiga ko aw baaraw ma se ka ɲɛ ka sababu kɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ma se ka kɛ kabi accord pour la paix sigi 45nan in kɛra walasa ka se ka kuma a kow kan o kɛra kabi février kalo tɛmɛnen san 2021 ni sigi min kɛlen filɛ lesɔr y'a jira k'a fɔ nin na kɛ sababu ye ka fiɲɛ kura ani ka jɔsen kura di bɛnkan sɛbɛn in ma walasa don nataw la bɛnkan sɛbɛn min n'a kuma bɛ k'a fɔ kɔsa in na ni sema maaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a tɛ ka lawaleya ko nin na kɛ sababu ye ka kow bila sen kan walasa ka se ka bɛnkan sɛbɛn accord pour la paix a ka se ka don ba la cogo min na. Limanaw Bɛnbanbilɛ Dunbiya ale de ye nin sɛbɛn lesɔr ale kɔnɔna la ni o bɔra yen l'indépendant an bɛ don a kɔnɔna la kuma na l'indépendant ko Mali premier ministre kɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye Bubu Sise bi sariya wulilen don a nɔfɛ a yɛrɛ kelen tɛ koyi sabu ministre kɔrɔ dɔw bɛ yen Cɛna Iber Kulubali
ale yɛrɛ y'an ka finitigiw ka minisiriya kɛ jamana kɔnɔna la yan min ye mamadu jara n'u kama ko igor ale yɛrɛ ye an ka sɔrɔ ni nafoloko minisiriya kɛ ani banki baarakɛla min bɛ yen babaliba ni maa 4 ka fara dɔgɔtɔrɔ bubu sise kan ko cour suprême a procureur général mamadu timbo ale de ye bataki kɛ juillet kalo tile 28 tɛmɛnen ko ka wuli ni maa 4 nɔfɛ ko ka u ɲini kana u kana sariya ɲɛkɔrɔ u kana ɲɛfɔ affaire min n'u kama ko affaire marché public Paramount ni ye waleya min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ Mali finitigiw ka minɛnw an'u ka finiw minnu n'a sanna n'a nafolow ta yɔrɔ ma dɔn yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sariya dɔ de kɔnɔna la min taara Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga waati la u k'a ma ko loi d'orientation et de programmation militaire limana nafolo min taara ka don ni loi programmation militaire in na a bɛ se miliyari caman de ma nka o nafolo limana a fɔra k'a fɔ o de ma don a donda fɛ taayɔrɔ ma se ka dɔn o la procureur général min bɛ cour suprême tɔgɔ la Mamadu Timbo ale ko ka ni maa 4 wele sabu ko ana kɛ u nɔna ye ko la hali n'u nɔma ye ko la u da bɛ ko la u ko min ma ko crime et faux et usage de faux d'atteinte au bien public complicité de ani infraction limana n'o fɔra o bɛ mun ko fɔ n'i ma ye jɛjugu la i n'a sɔrɔ i da b'a la walima i ye gafe minnu bɛ yen n'o ye gafe kolonw ye k'olu dilan walima i ni maa jɛra ka o dilan ayiwa procureur ko ka wuli ni maa 4 nɔfɛ limana ni kuma fɔlen ye ayiwa Bubu Sise fana a da ma den dɛ kunungo utukalo tile fɔlɔ o bɛnna ntɛnɛn ma a jarala k'a fɔ Bubu Sise a ye bataki dɔ kɛ n'o ye communiqué dɔ ye communiqué min kɔnɔna la Bubu Sise kumana a ko ale jabajɛlen don nin ko in na wa a labɛnnen don fana k'a ka danbe k'o kɔlɔsi nin ko in na sabu a ko waati min na nin kuma bɛ k'a fɔ ko ayiwa Mali finitigiw ka minɛnw olu sanna n'a nafolo taayɔrɔ ma dɔn k'a waati a kɛra a sugubulon yɛrɛ kun cɛra ayiwa octobre kalo la san 2015 de o dun y'a sɔrɔ ale yɛrɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ i da b'a la o y'a sɔrɔ minisiriya min n'i b'o jɔyɔrɔ la o y'a sɔrɔ i b'a a minisiriya yɛrɛ la ko y'a sɔrɔ ale bɛ ayiwa fangabulon min bɛ yen n'o b'an ka dugujukɔrɔ nafolo olu kunna n'o ye ministère des mines o y'a jira k'a fɔ ko ale ye dunan ye nin ko in na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise tilala k'a jira k'a fɔ ko ale kab'ale kɛra minisiri ye minisiriya jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a kɛra minisiriya gansan ye o a kɛra premier minisiriya ye o Ibrahim Bokar Keita ka waati la ko maa si tɛ se k'a fɔ ale sen yera ŋanamu ko dɔ la walima k'a fɔ k'ale ye jamana nafolo ta ko bi in na nin waati min na nin kuma bɛ ka fɔ ale Bubu Sise ale ka laɲini ye mun ye o ye Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka lase a ma Mali bɛ waati min na sisan ko kɛlɛ wɛrɛ man ka wuli jamana kɔnɔ k'a fɔ ko u bɛna ayiwa fɛn wɛrɛ wuli ka maaw bila ɲɔgɔn na Bubu Sise ko ale bɛ min fɛ bi o de ye furanjɛla fanga a ka se k'a ka waati in latɛmɛ a ka fanga di jamana den gansanw ma n'o ye civiliw ye jamana ka segin a cogo kɔrɔ la Bubu Sise ko ale fana labɛnnen don k'a fɔ de maa minnu bɛ yen n'ale olu tɔgɔ fɔra nin ko in na ka na sariya ɲɛma limanaw k'a fɔ ko a jɛlen don nin ko in na a ka bataki in kɔnɔna la a ko waati dɔ kɛra ale Bubu Sise nkalon taara ka da la k'a fɔ ko ale tun bɛ fɛ ka furanjɛla fanga in a dafiri o taara sariya ɲɛma o ko tilala ka taa lajɛ k'a sɔrɔ nin ko olu nɔ tɛ foyi la o ko la ko finitigiw taara bi ale ka fɔ a ka so a n'a ka denbaya o de la n'i y'a ye ko maaw ko k'ale bolila ka bɔ jamana kɔnɔ k'ale ma boli ale y'a ka denbaya de yɔrɔ janya maaw i tɛ min daminɛ dɔn i t'a laban dɔn i k'i yɔrɔ janya o la Bubu Sise ko ale y'a ka denbaya ta ka bɔ Mali kɔnɔ ka t'i kun dogo fɔlɔ sabu n'a fɔra k'a fɔ maaw bɛ taa bin i kan i ka so i t'a dɔn kun jumɛn na ko i k'i yɔrɔ janya o ko la o de ka fisa limanaw nin ye kunnafoni ye an ye min bɔ l'indépendant o kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔ a kumana soir de Bamako fɛla ye mun ye bi a ko maître Cheikh Oumar Konare yɔrɔ nin wagati in na kuma ɲɔgɔnyaw bɛ sen na Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ u ka finitigi maa 49 minnu bɛ yen ni ayiwa olu minɛnen don Mali la yan nɔ ko Côte d'Ivoire bɛ se ka ayiwa dalu gɛrɛn sɔrɔ Mali ka don nataw la dɛ nin kɛra maître Cheikh Oumar Konare ka ladilikan ye ka ɲɛsin ayiwa fanga ma o la soir de Bamako ka kuma la min ye ciden dɔw ye Mali tɔgɔ la ani ayiwa Côte d'Ivoire tɔgɔ la olu bɛ Lomé ni waati in na ka taa ayiwa kuma ɲɔgɔnya kɛ
yɔrɔ u ka finitigi maa 49 min bɛ yen n'olu minɛna juillet kalo tile 10 tɛmɛnen na Mali la yan nɔ kumaɲɔgɔnya minnu bɛ yen n'o bɛ senna bi na Lomé n'o ye Togo faaba ye limanaw ko jaabi min bɔra a la jaabi in na maa bɛ se k'a fɔ ko ayiwa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ nka hali n'a sɔrɔla bɛnkan in ma bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ kuma minnu bɛ yen n'o ye kɛrɛfɛ kumaw ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ de ko ka finitigi maa 49 in k'o falen maaw la maa minnu bɛ yen ni mandat d'arrêt dalen don olu kan n'olu kɛmɛ ka Côte d'Ivoire jamana kɛ u jatigi jamana ye bi nka o kuma min n'o bɛ senna n'o ye kɛrɛfɛ kumaw ye aya Maître Cheikh Oumar Konare ko o kuma in ale tɛ kala turu o kan nka ale kɔni bɛ min dɔn n'o ye tiɲɛ ye n'o bɛ se ka kɛ sariya yɛrɛ taabolo ye o de ye k'a fɔ ko ayiwa maa 49 in tiɲɛ don Mali y'u minɛ a ka jamana kɔnɔna la ko nka a bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ ye sira min bɛ yen n'o bɛ nɔgɔya jamana fila in bɛɛ ma hɛrɛ bɛ se ka na cogo min na ko dɔw ko nin maa kofɔlen ninnu ko mercenaires don nka ale ka fɔ la nin maa kofɔlen ninnu a bɛ fɔ minnu ma ko mafia n'o ye kojugukɛla alakalew yɛrɛ ye k'a bɛ kɛ olu de ye ko nka limanaw ko a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ don nataw la ko wa ni Côte d'Ivoire jamana ko a bɛ ayiwa jo sɔrɔ Mali ka nin ko in na o bɛ jo sɔrɔ dɛ o de la k'a bɛ kuma Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u teliya joona u ka ni finitigi maa 49 ninnu u k'u bila ka taa u ka jamana kɔnɔ Maître Cheikh Oumar Konare ni ladilikan kɛ a ko n'o tɛ ni Côte d'Ivoire ko k'a bɛ wuli nin ko in na k'a bɛ jo ɲini Mali kan ko a bɛ sɔn ka jo sɔrɔ a ka fɔ la avocat in yɔrɔ ni sariyatigi ye nin kuma fɔ limanaw a bɛ maa siran a bɛ maa bila ka i miiri kosɛbɛ o de la Soir de Bamako ka fɔ la Maître Cheikh Oumar Konare kɔni y'a ka fɛla fɔ nin ye nka an bɛ don min na i ko bi limanaw Mali jamana ale labɛn tɛ ka ni maa kofɔlen ninnu bila sabu kɔsa in na a ye a ɲɛfɔ Côte d'Ivoire jamana ye ka kumakan damadɔ f'u ɲɛna k'u ka tɛmɛ o sira fɛ u k'a dɔn k'a fɔ Mali tɛ jamana ye jamana min bɛ yen n'a bɛ se k'i kun suli maa ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo u ka bɔ k'o fɔ kɛnɛ kan ani fana u ka finitigi maa 49 min nana Mali la yan maa fasugu jumɛnw don u ka bɔ k'o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye Mali jamana ye nin kɛ jagoya ye Côte d'Ivoire jamana kan yɔrɔ nin ko in a bɛ taa laban min na maa kɔni t'a dɔn nka Cheikh Oumar Konare ni kuma min fɔ a ko a min da ka da n'an bi o ye nin ka maa ni maa kofɔlen ninnu ni finitigi ninnu k'u bila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ka taa walasa an ni Côte d'Ivoire an kana jigin ɲɔgɔn na fu falaki kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le Soir de Bamako kɔnɔ n'o bɔra yen le reporter an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw reporter ko musokɔrɔba dɔ ni u ka ma ko Jogo Sidibe limanaw Jogo Sidibe ni musokɔrɔba in aya dɔw de ye a bɔnɛ a nin na a kɛra yɔrɔ min na u k'a ma ko Lani Gajaga a filɛ nin ye Soni o commune kɔnɔna la Kayi cercle la ni waleya min n'a kɛra limanaw min ye Rassemblement Malien pour la Fraternité et le Progrès RMFP Gambana ale de ye bataki kɛ ani kunnafonidilaw ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko waleya min kɛra nin ye caman bɛ k'a fɔ ko jɔnya de kɛra a musokɔrɔba in sababu ye sabu Kayi mara in na ye limanaw ni ye jateminɛ kɛ n'i ma sɔn ka kɛ maa ka jɔn ye dɔw na ko latɔn i la ko musokɔrɔba in ko dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'a ka fagali ka sababu ye o de nka min ye Rassemblement Malien pour la Fraternité et le Progrès Gambana u y'a jira k'a fɔ ko o tɛ ko in kun ye min ye ko dugukolo dɔ de tun bɛ musokɔrɔba in bolo limanaw maa dɔw de wulila k'a fɔ f'u ka dugukolo in jagoya ndaraki a la ko a sɔmina min kɛ a ka sɔrɔ ka ko in ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ min ye sariya ye a ka sɔrɔ ka kiiri tigɛ novembre kalo tile 11 san 2020 ka jo di musokɔrɔba in ma o kɛra Kayi mara kɔnɔna la o kɔ o ma suma k'o dugumajɛ limanaw min ye juin kalo tɛmɛnen tile 20 san 2022 ko a bɛ se muso 10 ɲɔgɔnna ma olu de fana wulila ka taa ayiwa k'u bɛ taa sariya ɲɛkɔnɔ ka taa plainte kɛ Jogo Sidibe kan olu la ko Kumba Gundo Kanute ale yɛrɛ bɛ Kanutelakaw ka sigi la Kanutelaka dɔ don a na kɛ o du kofɔlen n'o ye Kanutelaka ninnu ye o ni musokɔrɔba in n'o ye Jogo Sidibe olu de bɛ ɲɔgɔn na a ka dugukolo nɔfɛ musokɔrɔba in a si janfana kosɛbɛ san 71 a na kɛ a foro min filɛ nin y'a bolo n'o y'a yɛrɛ fa dugukolo ye ko ayiwa maaw de tun bɛ fɛ ka dugukolo in jagoya minɛ a la a na kɛ jo dira a ma sariya ɲɛkɔrɔ nka o n'a ta o ta limanaw ko f'u ka a ka halala dugukolo ka bɔsi a la o de nana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye fo don dɔ la ayiwa dɔw bɛ yen nɔ n'o ye maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ hakili la k'olu de ye dugu sigibaw ye
olu de ye dugutigiw ye olu ka sɔrɔ ka wuli ka musokɔrɔba in k'a bɛlɛ fo a ka foro kɔnɔna la limana u ma dan musokɔrɔba in a ni bɔnɛni ma u y'a tigɛ tigɛ de k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔna la ka sɔrɔ k'a ta k'a fili ji cɛla foro kɔnɔna la ye maaw de yaalatɔ taara bɔ a kan ye limana o kuma ka sɔrɔ ka diɲɛ minɛ an bɛ don min na i ko bi ɲininkali min bɛ yen ni fasidi sɛbɛn reporter bi k'o k'a yɛrɛ la limana o de k'a fɔ nin waleya in a man ka jɔ ten sa wa minnu bɛ yen ko jɔnya wale minnu ko jɔnya wale don jɔnya wale min n'a bɛ ka kɛ ayiwa marabolo minnu bɛ yen n'o ye Kayi Ɲoro ani Kita n'a ɲɔgɔnnaw ye n'a fɔra k'a fɔ k'o ye an ka laadala kɔrɔw ye limana a ka dabila a sera sa sariya sunba min n'o bɛ ka sɛbɛn min n'a a ma bɔ fɔlɔ limana u ka jɔnya wale u ka ta ba la a ko la a ka se ka dabila an ka jamana kɔnɔna la yan k'a fɔ de n ta ye yɔrɔ ye walima ne ka sigiyɔrɔ in yan ye walima karisa kan ka kɛ n ka jɔn ye diyagoya la limana jamana faamaw k'a lajɛ dɔ ka bɔ nin na n'o tɛ an bɛ don min na i ko bi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ayiwa sariya yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko ninnu na a sera sariya ka wuli ka jɔ musokɔrɔba min n'a fara nin ye n'o ye Jogu Sidibe ye a maaw ka ɲini ka ye tɛgɛ ka se ka k'u la sariya k'a ka baara kɛ kunnafoni filɛ nin ye le reporter an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye Nouvelle Horizon ye min ye Nouvelle Horizon ye a ko bi daba wuli o bɛ M5 RFP kɔnɔna la bi daba wuli yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ politiko kɛlɛ ye don nataw la ayiwa min ye Nouvelle Horizon ye a ko M5 RFP maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ M5 RFP min ni ayiwa bolofara kura o tilala ka bɔ a la tuguni u k'a ma ko M5 RFP Mali kura olu de wulilen bɛ k'u jɔ bi ko f'u ka premier ministre kɛlɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye M5 RFP Mali kura o ye u ka jɛkulu kura in a tɔgɔ ye maa minnu b'a kɔnɔna la o ye Koniba Sidibe Cheikh Umar Sissoco Modibo Sidibe Madame Si Kayatuso walima Maître Mohamed Ali Bacili u y'a jira k'a fɔ ko olu labɛnnen don sini araba yɛrɛ utukalo tile 3 ka kunnafonidilaw wele mun b'u kun n'u kan cɛ k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye u ka fɔ la ko olu tɛ se ka jɛn n'a ye k'a fɔ M5 RFP ka kɛ maa kelen tiɲɛ ye n'o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ale min yɛrɛ ye a comité stratégique ɲɛmaa ye bi k'a tɛ se k'i to Mali gouvernement ɲɛmaaya la ka tila ka jɛkulu dɔ k'o ɲɛmɔgɔya minɛ k'olu tɛ jɛn ni o ye o de la u ye ko in yɛrɛ kɛ an ka baw fara sabu ninnu filɛ nin ka jɛkulu kura dɔ de sigi u ko min ma ko M5 RFP Mali kura min labɛnnen dɔ bi ka Choguel Kokala Mayiga k'a kɛlɛ limana ko ani bɛ se ka kɛ don nataw la ayiwa maa minnu bɛ yen n'u kɛmɛ ka fanga sina bila sen kan ka furanjɛla fanga in ka sinaya la ninnu na taa fara o maa kofɔlenw kan ka olu caya n'o dun kɛra limana a politique kɛlɛ maa t'a danyɔrɔ dɔn dɛ Nouvelle Horizon a ka kuma don an b'a kuncɛ ni min ye o ye bi bi in na limana n'i ye jateminɛ kɛ an balakaw minnu bɛ yen ni u bɛ garijɛgɛ sɔrɔ limana i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen n'u ye garijɛgɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ ayiwa garijɛgɛ in a man d'u ye dɔw b'a ɲini k'a tiɲɛ ko min ma ko avortement limana nazarakan na o ye kɔnɔtiɲɛ de ye min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka se ka ladɔnniya nin waleya ninnu na ayiwa ka jamanadenw lasɔmi k'a f'u ɲɛna k'a fɔ kɔnɔtiɲɛ a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ b'a la nka n'i y'a ta ba la n'i taara n'a ye kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ nka k'a kɛ ni k'i dogo de k'a kɛ limana k'o fana kɔlɔlɔntan tɛ dɛ o de la kunnafonidilaw welela min ye Société Malienne de Gynécologie Obstétrique Somago ani kunnafondila minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'u k'a ma ko Réseau des médias africains pour la promotion de la santé et de l'environnement REMAPSEN Mali o ye farafinna kunnafondila minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛya k'o sabati ani an ka sigidaw o bɛ se ka lakana cogo min na juma tɛmɛnen ni baara in kɛra a jala k'a fɔ n'i ye jatew yɛrɛ lajɛ limana an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ san 2010 ka n'a bila san 2014 la ko a bɛ se maa 25,000 ma minnu bɛ yen ni olu b'u dogo ka kɔnɔw tiɲɛ ko 100 maa 45 a bɛ se o de ma ko wa ko n'i ye muso yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fatu limanaw k'a sɔrɔ du fatu cogo ma dɔn u la 100 o bɛ se 9 ɲɔgɔnna ma ko wa ko n'i ye muso yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fatu k'a sɔrɔ ni k'u to bange kɔnɔna la k'o bɛ se maa 5 ɲɔgɔnna ma o bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔtiɲɛ kɔlɔlɔw ye o de la Société Malienne de Gynécologie Obstétrique Somago o ɲɛmɔgɔw Isufu Traoré a n'a a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen Félix Jakite min ye professeur Munkoro Ɲani ale ye chef département gynécologie obstétricale ye Namori Traoré olu ye kɛnɛya dɔnbaw ye bange kɔlɔsi nasiraw la olu ni kunnafonidilaw de jɛra ka baro kɛ walasa ka se ka nin baara in ɲɛfɔ u ye kunnafonidilaw ka se ka nin cari min ye kunnafonidila minnu bɛ yen
n'olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛkulu in kɔnɔ n'o ye Remapsen Mali o ɲɛmɔgɔ Mali kɔnɔ la yan madame Fanta Jakite ale fana ye ɲɛfɔli kɛ u ka nin kunnafoni so in a bɛ baara min na nin ko in na a ka kunnafoni sira in a bɛ baara min na ayiwa kɛnɛyako nasiraw la ani sigida yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la ko o ɲɛfɔra kunnafonidilaw ye a jirala k'a fɔ bi a ɲininen de don Remapsen kunnafonidilaw fɛ u ka sariya yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli minnu kɛ kɛnɛyako la u ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye u bɛ se ka faamu cogo min na walasa kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bonya kosɛbɛ musolakaw u mana gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ limanaw minnu b'u dogo ka u ka bangew tiɲɛ ani minnu bɛ yen n'u bɛ taa ni u ka bangew ye dɔgɔtɔrɔw yɔrɔ min de laɲininen don o ye k'a fɔ musolakaw n'a ma ɲɛ k'i ye bange sɔrɔ ko dɔw bɛ yen u bɛ se ka diyagoya i ka bange tiɲɛ nka i k'i jija i ka taa n'a ye kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ o de hɛrɛ ka bon kosɛbɛ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na bi limanaw an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye o tuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ